Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye duniya keleya tɔnba Nations Unies ka kuma latɛmɛla min bɛ jamana kɔnɔ MINUSMA tɔgɔ la gɛn ka bɔ Mali jamana kɔnɔ min kunnafoniw lasera kunu araba minisiri min sigilen don Mali ni jamana wɛrɛw cɛla ko ɲɛnabɔli kun. Maroc bunahadamadenya jo sariya tɔn min sigilen don jamana kɔnɔ ye laseliw kɛ kunu araba k'a fɔ ko mɔgɔ 27 de fagara farafina gungana taamadenw na minnu tun b'a fɛ ka taa Melina Espagne ma ka kɔn jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a lase k'a fɔ ko maa minnu fatura hakɛ tun ye 23 ye. Afrique du Sud dɔ farala da dumunifɛnw ani fɛn caman sɔngɔ kan nin y'a san 13 ye kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 7 ani tɔrɔmɔɲɔ 4 o de yɛlɛna fɛn caman sɔngɔ la min kunnafoni dira Statistique South Africa olu ka kunu araba laseli senfɛ. Sénégal Dakar dugudenw caman bɔra k'u ka bɔlɔnkɔnɔnaw lasaniya sanjiba dɔ nalen kɔfɛ kunu araba min kɛra sababu ye ka jizon walankata u ka sirabaw ani bɔlɔnkɔnɔnaw la. Allemagne Côte d'Ivoire senandolantana Sébastien Halle k'a bɛna fɛɛrɛ kura wɛrɛw sɔrɔ cancer bana tumeur yelen kɔfɛ a la min kɛra sababu ye k'a sen bɔ Borussia Dortmund ka club labɛnniw na kunɲɔgɔn in kɔnɔ.